Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ ka émission Anthony 15 su ni waati in na foli ni tanya b'o d'aw ma donso dinaba soma dinaba an b'u bɛɛ fo bi an bɛ mɔgɔ min fɛ o tɛ mɔgɔ dogolen donsoya hukumu kɔnɔ o tɛ mɔgɔ dogolen Manden dugukolo kan bɛɛ b'a dɔn ni Kanba karamɔgɔ ye nka n tɔgɔ bɛɛ b'a la mun tɛ Kanba karamɔgɔ ye an bɛna kuma d'a ma a bɛ foli kɛ k'a présenter jama la tuguni n'a yɛrɛ da kɔnɔna ye an ka sɔrɔ sisan ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la aw dansɔgɔ aw ni ko karamɔgɔ an cɛ Simon ani ko dansɔgɔ kɔri baasi tɛ yen somɔgɔw bɛ di cɛw ni musow denmisɛnw baasi si tɛ yen donsow n'a nɔ labɛn di kɔri baasi tɛ yen marahaba sɛlɛ ani sɛnɛ a ye nali diyara n ye a bɛnna ma marahaba sɛlɛ Actuel Media wulila bi ka i ɲini k'i yɔrɔ ye komi émission b'an bolo dɔnni kɛnɛ an bɛ donsow ɲini Mali fan caman fɛ ni an ma dɛsɛ a ka d'an ye ka Mali donso bɛɛ interviewer walasa don dɔ kama ka se k'i hakilina dɔn donsoya taabolo la ka se k'a dɔn donsoya yɛrɛ i y'a sɔrɔ cogo min na ani a nana sira min fɛ ani a kan ka laban cogo min na karamɔgɔ ɲininkali fɔlɔ m'an bolo o ye de i k'i présenter fɔlɔ i kanubaga ni filɛbagaw bɛ yen mɔgɔ ba caman bɛ Mali kɔnɔ minnu y'i tɔgɔ mɛn fan caman fɛ u ma deli fɔlɔ k'i y'u ɲɛ la bi ala ni Actuel Media sababu bi olu bɛna i ja ye u bɛna i kumakanw sɔrɔ foli ni tani d'olu ma i k'i présenter la kosɛbɛ an sɔrɔ ka ɲininkali fɔlɔ kɛ tabarikala nin diyara n ye a bɛnna ma ne Kanba karamɔgɔ de ne ye Sɔmɔnɔ de fa 12 de tun bɛ ne fɛ fa tan ni fila bɛɛ tun bɛ nɛgɛ fili a bɛɛ bɛ banba bɔ a bɛɛ bɛ Mali bɔ a bɛɛ bɛ man bɔ olu de banna ne de ye denmisɛnw ɲɛmɔgɔ ye bi olu fana ɲɛna n y'a daminɛ ka ko caman fagali caman kɛ ka sɔrɔ u ma sa ka bonya caman sɔrɔ o kɔnɔ olu kɔnɔ n ye bonya sɔrɔ olu kɔnɔ ka karama sɔrɔ olu kɔnɔ mais donsoya yɛrɛ kɔnɔ n bɛ kelen f'i ɲɛna donsoya a ka kan k'a latigɛ k'a fɔ mɔgɔw ye fana k'a dɔn fana donsoya ye fɛn min ye awɔ donsoya i bɛ mɔgɔ 100 fana y'a rɔ si t'a ɲɛ dɔn mɔgɔ dɔw de bɛ don a rɔ gurɛwulentigi ye mugu teliya yan ni donso ye kelen tɛ awɔ foli ni tani b'o d'i ma komi i yɛrɛ ye kuma datigɛ ka ban donsoya bi a kɔnɔ ka dun kuma ka ca dɔw ko a bɛ kɛ tan dɔw b'a kɛ tan donsoya yɛrɛ Kanba karamɔgɔ donsoya yɛrɛ ye mun ye e hakilina ye mun ye donsoya la an bɛ don min na i ko bi donsoya yɛrɛ ye fɛn min ye k'an ka fara ɲɔgɔn kan yafuma b'a la ko ka balimaya ni sinji tugun n'an ye balimaya ni sinji tugun a ka ca Ala fɛ yafuma b'a la ni fɛn min nana n'an jɛra k'o mɛn kɛ k'an bɛ s'o la sani ka to a ka se sogo faga ma nin ye kabi wale ko de ye f'an k'a ta a ta yɔrɔ n'a taara a ta yɔrɔ a bɛ faamuya n'o tɛ a yelen minnu na sanɛ ani kɔntɔrɔn ko in fɔlɔ ani manimɔri o ye ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye nka i bɛ mɔgɔ caman fana ɲininka yafama b'a la olu hakili b'a la yafama b'a la ko a bɛ fɔli min kɛ ko kɔntɔrɔn wali sanɛ ko olu tɛ fɔlɔ ye ko mɔgɔ minnu ye fɔlɔ de ko dɔnkili mana diya i la i bɛ mun fɔ i b'a fɔ ko ye fɔlɔ de ko ye donso de o tɛ donso de o tɛ donso ɲɛmɔgɔ de dɛ manimɔri o de bɛ denmisɛnninw da ka caya ani muso ye manimɔri fana balajiba yafama b'a la a ka baara tun bɛ a bɛ se ka su 2 kɛ yafama b'a la a bɛ manimɔri kan k'a fɔ balajiba n'i y'a mɛn ko manimɔri bilakɔrɔmɔri de ko b'a fɔ min kɛ ko bilakɔrɔmɔri bilakɔrɔmɔri tɔgɔ le ko manimɔri k'a to bilakɔrɔya la a tɔgɔ le bɔlen k'a sɔrɔ a fagali kɛlɛ yafama b'a la kalabiɲɛ ni fɛn na mana la o cayara k'a fɔ ko bilakɔrɔmɔri donso y'a de a nana to la k'a sigi nɛgɛkɔrɔ a sigilen nɛgɛkɔrɔ sa a ye marifa sɔrɔ marifa sɔrɔla a ye taa tugun dɛ a ye gɔni tugun k'a lɔ ko gɔni tugun sɔgɔmada t'a la tilekuna t'a la su t'a la tile t'a la waati bɛɛ ɔwɔ a n'a fagali kɛ kɔlifilɔ n'a de tɛ kelen ye kɔlifilɔ n'a tɛ kelen ye kɔlifilɔ ye dugu dɔ de ye o bɛ an ni sanfɛla cɛ a bɛ fɔ o dugu ma ko kɔlifilɔ n delila ka se yen o tɛ o ni donsoya tɛ ɲɔgɔn ye siya n bɛ fɛn min fɔ aw ye sanɛ kɔntɔrɔn ko in fɔlɔ ni manimɔri olu de ye baara in daminɛ o ye a jamaladɛ kɛlen de n tɛ sani k'a to jamaladɛ ka kɛ
Fakoli ngule tun ye baara ni daminɛ fɔlɔ olu de baara in daminɛ fɔlɔ Fakoli olu de baara in de daminɛ fɔlɔ y'a fɔ bala baara in daminɛlen ka I kɛ ɲɔgɔn kan y'a fɔ bala ka na tugun n'o tɛ Manden y'a fɔ bala kɛ bɛɛ tun ye donso de an y'o kuma minɛ Manden kɔnɔ mɔgɔ cɛ o cɛ n'i sigira nɛgɛkɔrɔ ka si se hakɛ dɔ ma dɔrɔn donsoya kala bɛ d'i ma kɛ bɛɛ tun ye donso de n'i ma kɛ donso de i tɛ furu sɔrɔ Manden yan n'i tun ma kɛ donso de e tɛ furu sɔrɔ n bɛ fɛn min fɔ donsoya a mana foyi kama fo bɛn bɛn ni kelenya de ye donsoya de ni kɛ kelen ye mɔgɔ kelen janfa e ma ye an tɛ ɲɔgɔn muso ɲini non donso i tɛ ɲɔgɔn muso ɲini ayi an tɛ ɲɔgɔn muso ɲini an bɛ se ka ɲɔgɔn denmuso furu mais an tɛ kanu kɛ ɲɔgɔn denmuso la an t'o kɛ muso furu la fana an tɛ furu la o y'an ni ɲɔgɔn tɛ o fana tɛ se ka kɛ seli bɛ kɛ nin bɛɛ kan n bɛ kelen kɔni fɔ ɲɛna donsoya ne fɛ Manden yan wallahi a bɛ degré min na i ko bi Balaji ma sa kɔfɛ donsoya tiɲɛna kojugu an ka ɲininkali yɛrɛ kunna sama nka an bɛ se ka don a kɔnɔ yala bi Manden donsoya ani Mali donsoya n'a daminɛ Manden kɔnɔ sani ka se Mali bɛɛ ma yala Manden donsoya bɛ taabolo min ma bi yala e ɲɛ bɛ fɛn na la fɛn min bɛ fiɲɛ ye wa Manden donsoya dɔ wulila Balaji ma kɔ a tun b'a fɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan komi Balaji ma ye donso yi fara ɲɔgɔn kan cogo min Balaji ma ye donso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ fa la ka bɛɛ kɛ ba la n'a fɔra ko Simɔn bɛ yan bi ou bien Kalarɔkari bɛ yan bi dugu o dugu bɛ yan kɛrɛfɛ a bɛɛ bɛ se yan hali n'a ma dumuni kɛ an bɛ na nka bi a walekɛla y'a fɔ bala k'an fara ɲɔgɔn kan min mana an fara ɲɔgɔn kan n'Ala ma fara an kan y'a fɔ bala o bɛɛ tɛ fɔ an kɔrɔ cogo dɔ ka ko dɔ kɛ y'a fɔ bala min bɛ se k'an yɛrɛ dusu kasi an ka fara ɲɔgɔn na donsoya tɛ se ka fara ɲɔgɔn na cogo si rɔ hali n'i ye muru kɛ k'an tigɛ an tɛ se ka fara ɲɔgɔn na e kelen mana kɛ e kɔni bɛ se ka bɔ a rɔ o ye kungo de bolo mais k'a fɔ ko tɔ bɔ la rɔ tɔ tɛ bɔ a rɔ dɛ tɔ bɛ to a kɔnɔ o ye Manden de yan Manden n'i ye ne yɛrɛ sagola bila Manden yan k'a fɔ ko hali bolo bɛ se ka gosi galama la i y'a fɔ bala ka Manden donso to kɔfɛ na i t'o dɔn nka selen masakɛ minnu ma i y'a mɛn o yɛrɛ tɛ na i jate la tugun masakɛ minnu ma n'o tɛ minnu n'a na i jate o n'a na i jate ka tɛmɛ o minnu m'an jate sa an fana m'o filɛ tugun an b'o fɛ bon wari n'a ni i y'a fɔ bala kɔrɔ bɛɛ n'a tɛ kelen ni wari n'a ye kɔrɔ bɛɛ n'a ye wa kɔrɔ bɛɛ n'a ye tɛmɛni wa an bɛ wari ɲini de la bi Ala dun m'an kisi wari ɲini ma an ka donsoya kɔnɔ an t'o kɛ n'an welela yɔrɔ o yɔrɔ k'an ka taga nin yɔrɔ masina rɔ an bɛ taga o kɛra wara minɛlen sa o kɛra banba minɛlen sa o kɛra fɛn o fɛn ni diɲɛ rɔ ko nin de ye yan fɛn jugu ye a bɛɛ ka tiɲɛli kɛ an bɛ wele awɔ an bɛ taa fana n'i ye kɛ fila wele ne bɛ k'a saba naani Kamaden bɛ k'a saba naani n'i ye mɔgɔ saba fila wele Kamaden bɛ k'a saba naani ji ni Kongo bɛɛ i y'a faamu donsoya Mali yɛrɛ a ma ne diya ka se o degré ma wallahi donsoya man diya ka se o degré ma n'o tɛ n ɲɛ bɛ fili min na donsoya kɔnɔ wallahi de Ala ye yafa Balaji ba sani bi tɛ Balaji ba sani bi tɛ fili min yera a kɔnɔ kabi Ala ye ne da donsoya kɔnɔ a ɲɔgɔn ma kɛ ban donsoya tɛ tulonkɛ fɛn ye dɛ ayi donsoya tun tɛ tulonkɛ fɛn ye dɛ nka bi mɔgɔ in n'a kɛ tulonkɛ fɛn ye n'a fɔra hali sini k'an ka ɲɔgɔn bɛɛ yan fɛ yafa bala ne bɛ taga hali ni n bɛ jɔ ka k'a mɔ n bɛ jɔ mɔn dabila yafa bala k'a di n den ma k'a ye an y'a kɛ ten de o a fɔra ten k'an k'a kɛ ten de Balaji ma n'a jenbe fɔ ne ɲɛna ka kɔni fɔ ne ɲɛna ka tama fɔ ne ɲɛna k'o bɛɛ bila yafa bala ka na sin bɛ ta ne ɲɛna n ka fagali kɛ yafa bala ne fagali bɛɛ kɛ ji ma ɲɛna ka sɔrɔ a ma sa fɔlɔ a banna tuma min na foyi an bɛɛ ka kɛnɛ awɔ
ben kala kan be bamba faga cogo min be mali faga ten be man faga ten ngo me mali bila juru la ka di mama ka juru kala ko mi jetura kala cogo min ka adi balaji mama no ke ya maneya danso awo foni tanda modima foni danso ko ni jara ko jugu bi ame mande ngono me mande bi donso ani ame donso chamanta bi amara dafa chamu noja parce que mande fo bi be donso afo mali kono jaguya donc ame to bam fembi ame an donso bam fembi ame fam fembi ame mo fe wode kamba kamba mo na silbe badgu joliba bi actuellement ja alsa ambe na ngali ko mo ngali mamulo fi jen fembe na gele adu yela ko mo ka donso ya damine ni biche yela gele u ba ko na mun so kungo kono walma hali ya donso nyon fe ni asira ni na mun ko fiu ibise gi dadula ka ifle boni kan bo ni la nyana jano e biwa ngam ya kono ntunde gwele ayela donso ya kono nga na tun fora sita ko wara na ne min ale ke ne ndugu sinaro ke be mo isoro ke te be soro la de ke ka kan mun soro abodi soro o mana waya me kan masina do be de sala do de de o be la faga no faga na o yo banani ala madin yere donso ya yere koro femini ya no kaya ifara nyogon ka kai ka ke kelendeni muso kelendeni awo amana fa ko min doro be ka tola nyemo mana min fo ya fo bala ko mo ba fo ko ho kan anye ke ma kono oluta jabili ke nga sizan emena kuma sige siza ya fo bala nala mafaranga yere denu do be kuma to data ke jabi o tagala na ife hali mo tama o tagala na ife mo tama fo ko don sa kono bi ko boya fanga don wala ko sa ya o do ya no tanya do na tagala na ila koyi awa komatigi wo soma wo berege mo si ne yebenye wallahi ne be benye ne be soma nye anye komatigi nya anye fembenye dozo awo dozo yi dozo ne ile benye ya me me femme fo dozo ya kono ka bon mande ndamne la kwa gosa kuna ka bon lagine kwa gosi ya fo abala mali dana bega ke fala bega ke bala ndele kan fo ka ko bega ke fala bega ke bala ni do de seramina do ka do wele woni do de seramina do ka do wele wo muso jimi no tagele ni koyi wo no de ne de le ka boye ya fo abala asambe sanworo wolo la bobi ka boye ya fo abala ko ampresante ngo ka ambla ka ta korompe amgo mugane nani ya fo abala muso tan gelen tumbaro muso tan gelen tumbaro ya fo abala marifa tambulo fo itambulo belege la tagele na ambulo gomi jelega la jom na ole tumbalo muso ifene ya fo abala songola le tumbo ibula imason malifa ma imason angwanga ngano fonyo kuno ne bi tagele ni nanya na tuko me abeketi anye minge ya fo abala betele woro wolo la boya fo abala maseka nya soro minga anana so mani yo me yo me segin ka wala ko sebe iko ko awdun so mugani ko de boyan ka tabba ko bo ne mo ko ubla ka ta koron fe ka ta kelege wa famai ha hal malfat kun ta wala Allah bene ngondo Allah bene to no marfat nambulo muso bagoro ile nya anda falani muso muni anda falani songala boy bulo ne ta nye belekeri ka berege kun so ko doro ka juru do ala bay wale no akun labene marfa tambulo akun labene no ka ta so angon beta angon tumbeta ngwa to nye mina fana ala tumbolo wa beka ala yana fana wa tumbelo na muguti ndo nenta mbone ta ya fo bala ne be ya fo bala ke ya dokono o non ta mo fo kala muguti te ila fo itege o ka chaw fonni tana mu da mo ka fo halisa afleka kuma fo ni kuma mbe se ka donso kuna lo kosebe parce que mo tana fo ko mali kele ka ko donso mu se ko kala donso ya ke bulu ko fefe afleka sele ya ne ka fo ko ale ya ko délégation de la mu la kata kubita fama ka moli ni ngadu ma avion ni ko bla ta kolon fe do ko se mo to la nga kama se ka kel ni bichabe san woro bo an antna fama to fo nga ambaro ka fo ko fama mu kumbe watin na nga ka mo ni ngalu be alisa ma wati ko na mo chawango ko dunso kun labena kubita nga ko laben bo ma tun parce que ko dunso be do be ko munu se wana yala yala kuma fo ni sa jama kulu kuno walma aw ni dunso to kunde fangni fo wati manden do so nyare bumo do so tindaro
amma Bamakɔ donso yi la lɔnniya n'an tun ye la lɔnniya an tun bɛ mɔgɔ sɔrɔ ye ka fara an kan nka an ma Bamakɔ donso yi la lɔnniya a manden donso de dama tɛ an tun y'a fɛ n'an tun tagara an mɛnɛ si ka tilen ka tile saba kɛ a naaninan an tun bɛ tɔyi wele n'an tun ye tɔyi wele ni tɔyi sera yen ni min tun bɔra o tun bɛ lɔn ka bɔ yan y'a fɔ a b'a la quoi ko dɔ dayɔrɔ bɛn tɛ ka groupe dɔ dayɔrɔ bɛn tɛ ko donso yi o lalen donso yi le la n'o tɛ donso tɛ kɔrɔn fɛ o. caman fɛn kɔni fɛ an bɛ jɛkulu dɔw ye minnu bɛ donsofini don u yɛlɛla kana o kɔni bɛ yen o ka ca an ka foli b'u ye fɛnɛ o ka ca wa fini donna ni donso tɛ kelen ye nka n'a fɔra kɔni ko karisa nin ye donso de groupe natɔ nin ko nin ye donso de o kɔrɔ ko kɛ ile ye ninnu ni siyan bɛ kɛ ɲɛ o dun ye cɛ de fana bon n'a fɔra i y'a fɔ a b'a la ko an ka jɛ ka dugukolo baara o baara kɛ diɲɛ kɔnɔ n'an y'a daminɛ i y'a fɔ a b'a la i bɛ mɔgɔ y'an kɔnɔ ou bien i bɛ ɲɛmɔgɔ y'an nɔ i y'a fɔ a b'a la minnu bɛ ko dɔ kɛ i kɔrɔ ten min bɛ se ka bɛɛ fari faga o man kan ka kɛ kɛ t'o kɛ la hɔrɔn t'o kɛ la n'i bɛ sa i bɛ sa n'i bɛ balo i bɛ balo n'i ye fɛn min daminɛ dɔrɔn a ka laban foli ta ni an b'o d'i ma mɔgɔ bɛ ka su Mali kɔnɔ Mali kɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen an bɛ tila tun ka profiter ka foli tolela Zumana ma Zumana Dunbiya tuma dɔ i jɛɲɔgɔn don i terikɛ don i dɔnbaga don ale yɛrɛ de ko fɔ an ɲɛna ko k'an bɛ an ka donso fɛ émission na ko an kana a bila da kelen na an ka kɛ cogo bɛɛ la an ni kamakamaw bɛ se ka ɲɔgɔn cogo min parce que donsoya kuma tɛ se ka fɔ Mali kɔnɔ bi donsoya kuma tɛ se ka fɔ Manden kɔnɔ bi k'a fɔ ko e hakilina ma ɲininka walima ko e min hakilina fɔ a la ko n'an y'o kɛ dɔrɔn k'a bɛ kɛ tɔw ka jɛ ye donc o de la an y'an jija tile fila n'a an tun bɛ fo Moti an tun bɛ ci dɔw la yen nɔ an jija cogo bɛɛ kana bɛn yan bi sɔgɔma an donna Bamakɔ kɔnɔ yan bi sɔgɔma an ye labɛnw kɛ ka n'i sɔrɔ an tun bɛ Moti voilà donc an nana bɛn midi ma bi an ye labɛn kɛ ka n'i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la bi Batugu Jeliba foli ni tani an b'o di kanubagaw ma halisa ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ i ye sɔmɔnɔ ye dɔw fana ko ko i ye bozo ye i kɔni jila an bɛ bozo ni sɔmɔnɔ dɔn jila sogofaga ye nka est ce que e ka donsoya ni i ka sɔmɔnɔya jumɛn fanga ka bon jumɛn ye n ye balola sɔmɔnɔya de kɔnɔ o ye denbaya dahirimɛ ye o la n bɛ balo sɔmɔnɔya kɔnɔ n wolola sɔmɔnɔya kɔnɔ ka kɛ mɔgɔ de sɔmɔnɔya kɔnɔ n juruya fana ye sɔmɔnɔya de ye bon teri cayalen ye donso woro ani n kɛɲɔgɔn nu cayalen n tɔɲɔgɔn nu ka ca u ye n fara u kan n farala i kan n yɛlɛla sani n ka fara i kan o y'a sɔrɔ n fa farala i kan ne fa bɛɛ tun bɛ donsoya kɛ kɛnɛma ni dun ye awɔ musomanninw tun bɛ donsoya kɛ Amadi tun bɛ donsoya kɛ Sidi tun bɛ donsoya kɛ Sɔrɔba tun bɛ donsoya kɛ Kaɲamari tun bɛ donsoya kɛ nin bɛɛ ne fa nin bɛɛ ne fa de nin bɛɛ n'a fagali fɛnɛ kɛ i wololen ka sɔrɔ fɛn i balolen fɛn min na i y'a faamu a b'a la ne m'o ta i fa kɔ i bɛ mun ta ne ma dɔn i bɛ fɛn min ta o n ka sɔmɔnɔya kɔnɔ n wolola sɔmɔnɔya kɔnɔ ka kɛ mɔgɔ de sɔmɔnɔya kɔnɔ n bɛ jɛgɛ faga n tun bɛ jɛgɛ faga cogo min na lanpan de tun ye don an kun na n tun bɛ lanpan tugun an n'an ka gurupu an tun bɛ lanpan tugun an tun bɛ jɛgɛ bon biɲɛ la i y'a faamu a b'a la k'a daminɛ safo seli ma i y'a faamu a la fo ka nɔrɔ na ni nɔrɔ nana i y'a faamu a la an bɛ kunun bɛlɛ ka wa ni jɛgɛ yiri an tun bɛ se ka jɛgɛ 40 jɛgɛ 50 kɛ su kɔnɔ mɔgɔ kelen k'a minɛ salen na quoi salen fɛn bɛɛ komi yiri nin i y'a faamu a b'a la o ɲɔgɔn nin b'a rɔ ne tun tɛ jɛlikɛ la ka caya ne tun tɛ jɛgɛ jɛla ka caya o lon fana tun y'a ɲɛfɛ tɛnɛn su ani alamisa su ne tun tɛ jɛgɛ jɛla ne mana jɛ ne nɛgɛ cunna duguma i y'a faamu a b'a la a kɛrɛfɛ i y'a mɛn a b'i la duguma ten k'i san i y'a faamu a b'a la ko i la sani n ka s'a ma n b'a sɔrɔ jeli ye ka bɔ a nun fɛ n bɛ biɲɛ tora rɔ k'a layɛlɛ kunun kɔnɔ k'a bila kunun kɔnɔ man i b'a faamu i ko hali ni biɲɛ y'a jɛ ni biɲɛ y'a jɛ ka cun cɛncɛn kan wali ka cin fara kan a b'i jan ten i y'a faamu a b'a la ka taga i y'a faamu a b'a la k'i la n'a y'i la n bɛ s'a ma tuma min na i y'a faamu a b'a la n b'a sɔrɔ jeli ye ka bɔ a nun fɛ n bɛ nɛgɛ tora rɔ i y'a faamu a b'a la k'a bila kunun kɔnɔ o y'a sɔrɔ a salen wa kurusi tun ye ne fa i la dɛ awɔ ne kurusi tɛ ne la
nonte ne fayle nye kursi tigiri wallahi ala awo manne ne fayle nye kursi tigiri batigi tunu fana kamo ye yang manne dugolo ko ga ale le batigiri ne fayi ayile ko ni somono benye ya nga angon ma me dusu chama mali faka chama bama faka nga dusu me ma faka o ma cha ani shaju ka ko kama ki ma faka wal ma ye ma chama faka sarun sarun goro ya fuma bala nye fla faka ikoro sarun wa so amanu kono fulo na nyenyo no tumbi wele nga o ma ge bashi na la sona ma ni ala ye shida ma mbilu anya na mama ni mbilu anya na mama sani kana na sara mbilu asu ko ni ma jila ma ni ya faga ya ibe ne welele ni man wele ti se ka puta ti se ka foi kala mane kuna wal majuliba no juliba ya ti se ka foi ka foni ende no wele no de faga baga mi ala ya fa bala ka puta ka ko o jambe jala iri ne buruju dambe wore no de toitese anya so no re ko de toitese men ne buruju to munun be koronfe ne buruju to munun be koronfe we ba faga ka ke femberi me yang ay hotel jelba tele manere ya awo ni da faga ya fa bala ni da faga foni da ga sama da no te ate bendoni idan sama simo wa kango iga ni jabi jo ko jugu foni tandal samu di kan woma munu te kamba kala mo don amba to me gon fo do amena abe sanjama bo bi actuel media wulla ka sama bi kana auka kuma me ka jaye hali mo me fera ni nyeda ka kana boya ka volma kana feno kalfala am kila ka telephone ni mo dia kila ka sigi fo afle ba mali ko ka kango ni ngalu bi alisa anda sa gon fo la ko masisa amay fol ci ma ke bomo ko no ani bomo na la minna de so be boyo jangana kamba kala ka fol yo ta ma jane simo yala mali gon fo yum gila walma mali gon fo kenem kan mune be ke mumandi naso walma mune bi balgata fol ge wala ye men fo yeti afo an kon fo yoro ite keleni non tani bomo ko du so bae kebla kana mandenya ko ka fo manden be ko ni ko masina be bomo ko ka ke ko fama ikote mo ta to ko fe o bebeta o mi deflate mbeget mamina kede tu mena ko kana fanya kamina ya fo kaba ambe beta deflege na antara deflege ni defle banana sina ne go gara ambe jense ngai na ko do kende ile ya fo bala manganga fo ne jamalero no ta ina ne nege ya fo bala ko awa anga taka ya fo bala londoro defle bani urada fe kwa nani ya fo bala ko bala jimbaka ko ne fo ne ka donge vraiment ko ne se dona ko ne ka donge ko ibo bla baluntana ya fenga nyangara foli yeni adon marfa be mbolo ne de do kai be wa mu ngandama ay ma foi dama wa ne be mun fo men sen to duguma ya me kamar fa la ele sambe nyangara foli yeni dangara foli aska muri wa dongli asa mo boga dongli yo de ga ke wori do yambe dongala o eri ne de do wa ya fo re kaka allabe kam mali egli ka dongli sangwata nai kube wa mu wanda wala ya yele mede ka ke fenre no de ne ita de do boy na annege mi ge fana adigira na doni wa adigira na doni angongo na meji ja kupu wa akale morbo aya kele musa ayi akele musa tleyare de akele musa tlela akele musa tlela igo kupu kumu kupu ko ngo nay mana wari de kupu te kupu be mena madonde kupu mena na modonde halin sa asura be don sa dinam de ba do biye demsen musuman non ta nay mana wari sara aga bagurun dale to nga yoro na ne la yoro mba ataka la jigi émission doni gane bi on va faire ba kambi mali wala meta compétition na ante kuputa ala fo muso bina na wala madem sen fitunu bina na parce que ko la même ka da ko fédération nationale ka équipe nationale sera ta kuputa na parce que ko ali mo mun ya dabali ke abi mo na kale ba yodo ali shin so donc ballon flela ballon kan wa mun be ka ensuite watina ay frega wa ci la fédération mo ma ko ka
kama mo nyini kana u ye galon tigo ye walma safulay u ye fili mun kɛ donc wa fili la clé o se ka dɛmɛ kɛ cogo min wardi ay ne ba kana wardi fili tɛ da ma sɔn ka de ay na an filɛ mɔgɔ fu de an tɛ mɔgɔ fu de k'an nɛgɛ k'an ka kɛ hali ni tuma wari ko fɔ n'a fɔ ten dɔrɔn k'an k'a kɛ an b'a kɛ an ye faso de kɔnɔ mais a y'a kɛ na wa mugan d'a ma o fana bɛ diya nɔ dɛ depuis Musa Tile ay ma foyi d'an ma an bɛ donsow ka ministre so n'o ye ministre de la culture n'u fana tulo b'an na u k'a lajɛ u kana donsow ka laada lakile donc u ka yafa ɲini an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ko ye an tɛna sama o kuma nɔfɛ parce que o ye ballon ko kuma ye ne hakili la fana a bɛ jamana bɛɛ concerné karamɔgɔ i sɔnna k'an reçoit i fɛ yen bi a diyara n ye a bɛnna ma nka ɲininkaliw bɛ yen halisa n'o ye donsoya ko ɲininkaliw ye an k'o ɲininka n ko i tɛ taa tulonkɛ yɔrɔ bɛɛ la ka caya n tɛ taa tulonkɛ yɔrɔ bɛɛ la ka caya parce que ni wele ma se ma min nɔ n tɛ taa ni wele sera ma min nɔ komi an tɛ joliba ye sisan wa n'a fɔra sisan ko jeliba donso ye ko k'a fɔ donsoba ye ko nin ko masina kɛ n bɛ sɔrɔ a rɔ n'a fɔra kirinna n bɛ sɔrɔ a rɔ n'a fɔra gunguju la n bɛ sɔrɔ a rɔ n'a fɔra ɲɛngɛ n bɛ sɔrɔ a rɔ n'a fɔra torola n bɛ sɔrɔ a rɔ n bɛ sɔrɔ o bɛɛ rɔ mais n'i m'a fɔ an ma yɔrɔ tigɛ a rɔ fiyewu n tɛ taa hali don la ni tun bɛ zumana ye baro la a y'a fɔ n ɲɛna ko hali ko ɲina walima salon don ko défilé kɛ donsow kɔ ko sinon ko défilé ma yɛrɛ donsow kɔ fɔlɔ ko mais ko donsow kɛ bolo kɔfɛ k'a laban ko hali défilé k'u t'u wele bilen a ye mago t'an na dɛ ko ye bɛlu wele ka na défilé la ko mais ko b'an donsow tun zumana y'o fɔ ne ɲɛna i n'o wele ka na défilé la yamma i ye faso tɛbaga de na mun ye faso lɔbaga de ne na i ma wele ne na i ma wele y'a fɔ a la n'a bɛ diya i la ou bien a tɛ diya i la an t'o dɔn ne ile ye faso lɔbaga de minɛ ne tɛ woro belere an kɛtɔ taari an tɛ mɔgɔ janfa an tɛ faso janfa an tɛ faso foyi mali wallahi ala ni mali ni jugu ko k'i tɛ mali to yen donso bɛ min kan i b'o kɛ wa n'o tɛ mɔgɔ ta tɛ ne y'a jamana de dɛ mali le ye mali de nka mali yɛrɛ donsoya gɛlɛya belebeleba dɔ b'a la bi ni hali mɔgɔ min tɛ donso b'a kalama n'o ye mali donsoya bi a tɔnw ka ca i bɛ taa sɔrɔ dugu dɔw bɛ donsoba fila b'a la dugu dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ donso u bɛɛ ye donso ye nka u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ yala karamɔgɔ n'an ye ɲininka i k'i hakilina di walasa solution bɛ se ka don cogo min na donsow ka don da kelen ka bɔ da kelen fɛ. mɔgɔ min mana donsoya kɛ fila de o tigi n'an kanu tigɛ donsoba tɛ kelen pe le ri donsoba ye kelen pe le ri donso ɲɛmɔgɔ ye kelen pe le ri dugu kɔnɔ fila tɛ n'i y'a mɛn ko donsoba dugu kɔnɔ i bɔ mɔgɔ kelen pe de sɔrɔ min ye mɔgɔ in ye o le ye donsoba de. dɔw tɛ sɔn a ma dɛ minnu tɛ sɔn a ma o ye i donna yɔrɔ de n'o tɛ i tɛ donsoba de dɛ n'o tɛ mɔgɔ min ka kɔrɔ ni mugu rɔ n'e ko k'e tɛ tugu kɔ e ye donsoba de. nka est ce que o tɛ tɔnw caya ko ye bamakɔ wa parce que bamakɔ donsow tɔnw ka ca yan min kɛ est ce que olu tɛ consigne d'u ma k'u bila nin ko nin na. o de y'a kɛ la dɛ bamakɔ fana tɛ bamakɔ tɛ dugu de bamakɔ ye jamana de ye o n'o tɛ i bɛ mɔgɔ minnu lɔn bamakɔ donso minnu lɔn bamakɔ ale ni caman salen tɛ sa caman dɔgɔyalen dɛ n'o tɛ n'o bɛ yen hali sini y'a fɔ la n'a fɔra ko défilé k'e b'an sɔrɔ. i y'a sɔrɔ nin ko foli ni tani an b'o d'i ma émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ an ka foli ni tani b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen minnu bɛna sɔn tɛmɛ WhatsApp groupe kan an bɛ ala dɔnna k'a fɔ ko émission dɔnni kɛnɛ dɔrɔn min bɛ lase aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Isiaka Mayiga an bɛ mɔgɔ min fɛ yen bi Batugu Jeliba kɔnɔ o ye Kanba karamɔgɔ ye ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ n'i an ko bi k'i ka welekan dɔ lase Mali donsow ma walima Manden donsow ma ka hakilina dɔ d'u ma walima ka fɛn dɔ f'u ɲɛna u ka fɛn minɛ ba la yala o welekan bɛ se ka kɛ mun de. n bɛ se k'o fɔ Siaka e tɔgɔ di Siaka Mayiga n bɛ fɛn min f'i ye walahi donsoya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ k'i ɲɛmɔgɔ bonya donsoya a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ k'i ɲɛmɔgɔ bonya n'i y'i ɲɛmɔgɔ janfa i n'i yɛrɛ janfa dɛ donsoya n'i y'i ɲɛmɔgɔ janfa i n'i yɛrɛ janfa bɛɛ k'i ɲɛmɔgɔ bonya wa donso bɛɛ ka kɛ a yɛrɛ kama k'a ka i kana marifa kama a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a kana ɲɔgɔn janfa abada min kɔni mɛnɛ lɔ janfa kan k'a tɔ i janfa o kɔni bɛ o ye kungo le e bɛ se ka taga nka tɔ i tɛ ɲɔgɔn janfa dɛ ne kɔni b'a ɲini donso in fɛ Manden donso in fɛ ani Mali donso in fɛ a k'i jija i kɛ kan kelen ni a kɛ kan kelen na i kana tiɲɛli kɛ a kɛ ɲali kɛ
ɲali de ka fisa tiɲɛli de n'i yɛrɛ tiɲɛli kɛ i kɔ bɛɛ nɔgɔ wa ɲali de ka fisa tiɲɛli de i kana tiɲɛli kɛ n'i kɛra donso de kana tiɲɛli kɛ ɲali de kɛ n'i ye ɲali kɛ i kɔ bɛɛ sabati n'i ma ɲali kɛ i kɔ bɛɛ tiɲɛ a kɛ ɲɔgɔn fɛ sanɛnɛ ka i sɔn kɔntɔrɔn ka i sɔn koyi fɔlɔ ka i sɔn manimɔri ka i sɔn wa ne kɔni ka hakilina ye nin de ye o se donsow ma i ka o jara n ye kojugu an bɛ donsoba caman dɔn manden kɔnɔ yan nɔ hali n'an m'u bɛɛ tɔgɔ fɔ yala aw manden donsoba minnu ye manden kɔnɔ yan nɔ yala aw cɛ bɛ cogo di bi aw kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ donna kelen bɔra kelen walasa manden bɛ se ka taa ɲɛ walasa manden donsoya bɛ se ka kungoya tan cogo min wa minnu kɔni n'an faralen ɲɔgɔn kan ka kɔrɔ an bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ ɲɔgɔn kan ma kura minnu donni m'o fɔ dɛ i bɛ se ka foli kɛ dɔw la n bɛ se ka foli kɛ a bɛɛ la n bɛ se k'a minɛ sibi ma ka taga y'a mɛn fo yɔrɔ min na n bɛ se k'o donsoba bɛɛ fo awɔ n bɛ se k'a bɛɛ fo mɛ a bɛɛ tɔgɔ tɛ n kɔnɔ kuwa a bɛɛ tɔgɔ tɛ n kɔnɔ a kɔni n bɛ se ka manden donso a kɛman n'a musoman muso in fana yɔrɔ e m'a ye ko dɔw bɛ yen i y'a fɔ wala n'a ma muso in ma don i la yɔrɔ a tɛ s'a la awɔ o kɛla o n'i y'a ye kɔmako dabilalen ko muso in sen t'a yɔrɔ min kɛ n ko yari kɔmako dabila ne fɛ jamana ni kan yan muso in sen t'a yɔrɔ min kɛlen ka tɛgɛ fɔ a ma o le n'a dabila n'o tɛ an ma misa muso ye kɔmako dun ma dabila fan dɔ fɛ fɔlɔ kɔmako ma dabila yɔrɔ yɔrɔ kɛ a fanga de dɔgɔyalen a fanga dɔgɔyalen n'o tɛ ale bɛrɛsi tɛ ale ne mana wa ne kɔma bɔra ne tɛ to hali ne wara y'a mɛn a barika bɛɛ dɔgɔya awɔ kɔma se ka ne tɔmɔ ayiwa o bɛ se ka kɛ manden yan cogo di o tuma ɲɛ wulitɔ don wa i mana kɛ somaba de n'i nana n'i ka basi n'i ka fɛn ne b'i don nakunu kɔnɔ k'i bila ba kɔ i mana kɛ kɔmatigiba de y'a fɔ ba la n'i nana ne ma y'a mɛn k'i mago ba kɔla la ne b'i don nakunu kɔnɔ k'i bila ba kɔ i se ka fisa ne de a mana ne tɔmɔ cogo cogo ne na i bɛɛ lafa a bɛɛ bila yɔrɔ min na e bɛ se ka ne tɔmɔ cogo di ko a se yen o t'a ni sɔmɔnɔ tɛ a t'an ni numu tɛ an tɛ ɲɛ yɛlɛla kɔma la an tɛ ɲɛ yɛlɛ sɔmɔnɔ tɛ ɲɛ yɛlɛ kɔma la boso tɛ ɲɛ yɛlɛ a la numu tɛ ɲɛ yɛlɛ a la an bɛɛ le kelen ni ni o bɛɛ an bɛɛ fa la an ye ba la i y'a ye wa foli ni tani an b'o di ma hali sisan bi n kɔni ɲɛ bɛ marifa la i sen kan hali ni bɛ se k'a lawuli walasa mɔgɔw bɛ se k'a ye cogo min na kanubagaw ni filɛbagaw bɛ yan ni marifa ka pusɛri dalen bɛ nin na dɛ ko nin ma fama kungo taga ma nin ma fama kungo taga ma ni ne marifa sugu jumɛn karabini nin de ye karabini ni 1065 nin de bɛ kilo 15 bɔ i y'a mɛn ka sogo faga ma faamu segin a kan nin ye 1065 de ye nin bɛ kilo 15 bɔ ka sogo faga wa nin bɛ sama faga kilo 15 kilo 15 o nana duma i y'a fɔ ka bala Kasimu Gindo de y'a san ka duma n kɛlen ka Mali bon biɲɛ la a kana sami de kana sɔrɔ biɲɛ ni Mali bɛ ɲɔgɔn na ba cɛ ma a kɔnɔ filila ka jɔrɔ sogo kana se ka minɛ cogo min na sogo bɛ ka baara min kɛ sogo ma se ka minɛ sogo fagalen y'a fɔ ka bala ko karamɔgɔ ko n ka nin dabila k'a bɛ marifa san ka duma ko n ka faga marifa la ko n ka nin dabila n ko a san kana a y'a san kana duma o man ka fagali bali n b'a bɔ bi Kasimu Gindo n b'a bɔ biɲɛ la cogo min na i y'a fɔ bala n b'a faga marifa la ten awɔ i ka o walawalali diyara n ye kosɛbɛ Simbaba bi émission a ka di kosɛbɛ ka sabu kɛ i bɛ ka n'a ye ɲininka fɛn o fɛn la i b'a jaabi ni kɔnɔnajɛlenya i b'a jaabi ni manden donsokaya ye donc an bɛ manden donso bɛɛ fo cogo la i jɛɲɔgɔn fɛn fɛn ye manden kɔnɔ yan o bɛɛ lajɛlen bonya bɛ émission na ni ala sɔnna ni ala m'an ka jɔnya jɔn na an bɛ s'a bɛɛ ma kelen kelen ka taa k'u hakilina ta k'u jata k'a yira u kanubagaw ni filɛbagaw la san 1000 san 100 ɲina kɔ n'ala sɔnna a bɛ fɔ ko ko Kamakala delila ka kuma émission dɔnni kɛnɛ kan Actuel Media sanfɛ yala video bɛ bila yen an ka émission bɛ ka sɛnɛ ka taa kuncɛyɔrɔ la nka karamɔgɔ sani an ka bɔ émission kɔnɔ ɲininkali dɔw bɛ yan fo olu ka kɛ bi an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye transition fanga ye a bɛ se ka kɛ ladilikan b'i bolo walima folikan b'i bolo ka se transition fanga mɔgɔw ma i bɛ se k'o ladilikan n'o bilasiralikan i b'o fɔ an b'a bisigi k'a fɔ bi u kɛrɛfɛ mɔgɔ caman bɛ minnu bɛ ka émission suit an ka foli b'u ye n'ala sɔnna Saka i ye kuma min fɔ a diyara n ye kojugu Saka na i bɛ jɔrɔ jamana yɛrɛ la ka se jamana yɛrɛ tigi ma anw bɛ jɔrɔ jamana la ka tɛmɛ a tigiw kan bi ka tɛmɛ jamana tigi kan sabu
an t'a fɛ dugukolo foyi ka ɲagami y'a mɛn Mali kɔnɔ y'a fanga bala min bɛ se ka kɛ ko ferekelen ni ko mɔgɔ ka fɔ ɲɔgɔn na y'a fanga bala quoi juguya sɔrɔ a kɔnɔ an t'o fɛ wallahi an t'o fɛ ne y'a lɔ ko min kɔni bɛ se ka min kɛ a y'o bila o la min ye se ka min kɛ a y'o bila o la wari ka di mɔgɔ mɔgɔ ye ka dama tɛmɛ n'a y'o bila a la a tɛ se ka baara kɛ dɛ wallahi a tɛ se ka baara kɛ ɔ mɔgɔ mɔgɔ kɔni bɛ a kunna bi an b'a ɲini a yɛrɛ fɛ yafa b'a la k'a kɛ a ɲini ala kira fɛ k'a ɲini donso in fɛ donso in kɛ dugawu kɛ yafa b'a la a kɛ bɛn kan kelen kan ɲɛmɔgɔ i ka bɛn kan kelen kan ni faama i bɛnna kan kelen kan o na i sago de i y'a mɛn dɛ ko ne ko faama i kɛ bɛn kan kelen kan ko i kɛ juguya dabila i kɛ bɛn kan kelen kan i kɛ se ka jamana mara an kɛ lafiya n'o tɛ k'an ma lafiya dɛ ɔhɔ ko ne ko k'a kɛ fara ɲɔgɔn kan yafa b'a la ka donso an ka dugawu bɛɛ donso kɔni ka dugawu bɛɛ a ye manden donso bɛɛ ka dugawu bɛɛ faama ye walahi ko dɔ kɛla an ye an m'o foli kɛ ban an minnu m'o foli kɛ ban an b'o foli kɛ o an bɛ to kɛ fo Bamakɔ o tɛ kɛ président a tɔgɔ de ayi min wulila sisan ayi o ko tɛ EBK an ka mɔgɔ dɔ bɔra yan quoi so ɲini EBK fɛ y'a fɔ a bala k'a bɛ so lɔ k'a ka so lɔ donso ye n'a ye so lɔ donso ye k'an fɛnɛ bɔ an yen k'an sɛgɛnnafiɲɛ yɔrɔ de ko k'an na baarakɛ yɔrɔ de EBK y'a so lɔ k'a ban k'a fɛn bɛɛ dilan k'a ban k'a kile dun kile bɛ ladon min kile donna ne tɛgɛ walahi n k'a di n ka mɔgɔw ma y'a mɛn karabasɛ na n k'an lɔ a yɛrɛ lɔlen mobili la n ɲɛ k'a fo ka barika la ye n ye min fɔ a ye a filɛ o de yɔrɔ nin k'i bɛ sabari i ni maa maa ye jɛra ka baara kɛ i b'i hakili to a yɔrɔ dɛ n'o tɛ i b'i janfa dɛ a ko k'a y'a mɛn a m'a mɛn o fantan tɛ faama lamɛn faama tɛ fantan lamɛn na bon n'o tɛ ne ye ne lamɛn an bɛ kuma min fɔ ye o tiɲɛ de dɛ ne tɛ kanu tigɛ la ko wari y'i bolo an bɛ kanu tigɛ an yɛrɛ kun danbe de ma an bɛ tiɲɛ de f'i ye an danbe ma an tɛ tiɲɛ f'i ye ko wari y'i bolo wari bɛ ala de bolo mɔgɔ sɔnbaga ka bon ala bolo i sɔnbaga de o ala de bɛ jɔn sɔrɔ a dila i ma cogo min na a bɛ se ka di ne fana ma ten o nka an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye i y'a fɔ a bala bɔn donso bi ne yɛrɛ kɔni ka miiri fɛn fɛn ne ka bɔ manden kun na kɔ a kun na a ba kɔ na a ɲa ka bɔ yan kɔ a gosi y'a mɛn fo kɔrɔnfɛla la a ba kɔ na a ɲa k'a bɛɛ lajɛlen kɛ dugawu kɛ i y'a fɔ a bala an na mɔgɔ ye an ka faamaw ye o kɛ bɛɛ kelen ma y'a mɛn wa k'an ka foli ba ye bi an ka foli ba ye sini wa ne yɛrɛ kɔni karamɔgɔ ka foli ba ye ala ka barika dɔ yɔrɔ ala ka i dɛmɛ ala ka jamana nɔgɔya a ma ala kira barika kosɔn salama foli ta n'an b'o di minnu bɛ ka suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'a ɲini aw fɛ halisa aw b'aw abonné an ka page Facebook la ani an ka chaîne YouTube émission nin ye a selen y'a kuncɛ yɔrɔ la nka ɲɛna ka bɔ kuma kɔnɔ an bɛ hakililajigin kɛ tuguni donsow ka 20,000 layidu min talen don balontanna ko la u k'a ɲini u k'a bila nɔ la joona k'a fɔ ko ka kani walima k'a jagoya tɛ o tɛ nka fɛn mana fɔ da la kɔni hali ni faamaw m'a di mɔgɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ balon ka di mɔgɔ min ye Mali ka kubu tali ka di mɔgɔ min ye a bɛna fɔ ko ko Mali donso a ye nin minɛ aw ka bolo la dusu la o mana kɛ n'a sɔrɔ o tigi kan ka tɛmɛ sira min fɛ walima ko ka tɛmɛ bolo min kan kamakama mɔgɔ bɛ yan an bɛna a ka telefɔni numéro di sisan a bɛ wele ka na Badugu Jeliba ni a bɛ fangabana kɔfɛ karamɔgɔ sani an ka émission kuncɛ bonya dɔ bɛ yen m'o don i la n'o ye an ka émission min n'an b'a kɔnɔ nin a san kelen bɛ ɲini ka dafa an y'a kanu ka ɲɛnajɛba k'a la a ɲɛnajɛ kɔnɔ an bɛ fɛ faamaw ka na olu donsow ka sigi ka kuma lakana ko la donc an kɔni ye faama caman wele faama kelen y'an jaabi fɔlɔ ko n'Ala sɔnna k'a bɛ ministre parce que a ka d'an ye ministre 3 ka na ani CNT président donc a ko kɔni b'o bolo ma a bɛ kɛ 22 dugujɛ filanan le 24 a bɛ kɛ Bamakɔ yen donc ɲɔgɔn ye bɛ kɛ wula fɛ su fɛ dusukɔni bɛ fɔ mɔgɔ min bɛ fɔli kɛ o ye Seguba Tarawele Madu Sangare ani Jigɔni Solo Segubani bɛn na i ko mi tɛgɛ Segubani Segubani bɛn nɔ ne Segubani bɛn nɔ kojugu n'a ko k'a ye k'a fɔ ye y'a fɔ a bala wale n den ka kɔɲɔ la n denkɛ ka kɔɲɔ la y'a mɛn kɔɲɔ an tora kɔɲɔ la su fɛ ne bɛ sogo dɔ n'a muso n'a den yɔrɔ lɔ su selen degere dɔ ka bɔ tulonkɛ yɔrɔ dɔ y'a mɛn ka kulun ta ka taga k'a fɔ a ye kɔ y'a fɔ a bala ka n'a sɔrɔ i bɛ folon kɔnɔ n ye nɛgɛ tugun a tora yen ko Seguba ta de ko mɔgɔ si ta tɛ
nazo dugu gwele tulonkɛ ma se ka dabila an bɛ se k'o seliya fan caman fɛ n'a ye foli kɛ a b'a fɔ ko Kanba karamɔgɔ donc a bɛ foli kɛ donc foli a m'a di Segu Tarawele ma a kanubaga bɛɛ lajɛlen n'a kalanden bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ i b'i ka téléphone numéro di yanni an ka bɔ émission kɔnɔ i kanubaga ni filɛbagaw bɛ yen minnu a ka d'u ye kana bɔ i ye a ka d'u ye k'i wele nka ɲininkali laban fana bɛ yen tuguni n bɛna ɲinɛ o kɔ n'o ye ni donso kɔrɔla u bɛ sigi ka mɔgɔw mago dilan furako sira fɛ walima laturuko sira fɛ yala an bɛ don min na ko bi Kanba karamɔgɔ bɛ mɔgɔw mago dilan degumatɔw walima kungotigiw mago dilan wa n bɛ mɔgɔw mago dilan n tɛ s'a bɛɛ la nka ɲɛsin min na ɲɛsin o la ni ko gɛlɛnba y'i sɔrɔ sisan ko gɛlɛnba a y'e sɔrɔ sini wali sinikɛnɛ i y'a faamu a la ka faama i ko k'a bɛ e minɛ n'an y'o ɲini ala fɛ ni gogoro sɔgɔra o bɛ dabila awɔ masa Rahamani ala yɛrɛ b'o dabila o tɛ ne kɔ gogoro bɛ labɛn ala sɔnna ma a bɛ labɛn ka di mɔgɔw ma a bɛ labɛn ka di mɔgɔw ma ni muso fana o tɛ labɛn ka di mɔgɔ ma ni muso fana i y'a faamu a la n'a ye cɛ janfa n'a tagara i y'a faamu a la an b'o la n'a ka sɔrɔ mɔgɔ ma o nɔfɛ ni ne bɛna gogoro minɛ don min i b'o fɔ ne ɲɛna sa gogoro ko nin kɔni o tɛ ta ne kan dɛ gwadi ayiwa basi tɛ an k'o to ala ma an k'o to ala ma n'an fɛrɛ la ni tulonkɛ nin ma bara an nɔfɛ o an bɛ taa tulonkɛ nin a tɔ bɛ tile 40 hakɛ bɔli sisan a tɔ bɛ tile 50 jate bɔ an hakili la n'ala sɔnna an bɛ se ka labɛnw kɛ ka bɛn a ma i danso i b'i ka téléphone numéro fɔ ka n'ala sɔnna 900 téléphone a numéro sɛbɛnnen filɛ o de 941 941 63 71 voilà n bɛ segin a kan 79 41 63 71 o ye Kanba karamɔgɔ ka téléphone numéro n'i y'a wele directement muso t'a ta den t'a ta kalanden t'a ta yɛrɛ de b'a ta donc ni mɔgɔ min ye weleli kɛ o tigi ka sabali a ka kuma tilennen fɔ quoi ka kuma munumunu appeliw ka ca a y'a mɛn aw dansɔgɔni ko ne yɛrɛ ka téléphone numéro o ye 94 88 90 10 ni ko ye émission dɔnni kɛnɛ ye bi an tun bɛ Batugu Jeliba an bɛ Batugu Jeliba k'a bɛɛ fo ka dugutigi fo ka donsow fo ka denmisɛnninw fo ka musow fo an tun b'u ka donsoba fɛ yen bi an tun b'u ka sɔmɔnɔkɛ fɛ yen bi n'o ye Kanba karamɔgɔ ye aw dansɔgɔni ko aw k'an bɛn jeudi wɛrɛ